Okay, we anyway. Nyali. Ko buga te madanga. Mbuga toro fuka ta fu kumbuga toro. Na fora mfa dugu ntise ka bo ada fe tuguni ni mo bo bolo nyashima. Ibe kuma idenge fe. Ibana sigi be ko ni tien bela jenen fay. Ni ma ko ni tien fay. Ni ndimina ngere ba wole mba be fay na. Fen be ko na ba be nya fay. Koke. Ne bi deli ka sabali ala ni kira kama. I kana na lasi ki bo fo ni. E de ba lo ni fo le a che mai. Mo ho be ka ni fo. Uto yo ko fo yo da sabali. Fembe deni masache. Ala kele ni ba do. Wa e rebe dodo ala. Fembe deni masache. Ni ta kalama. Ni sigilen nayi wallahi ni ma fay isigilen den ko ko wala Amala ero femi jorobe ni la Omoy nisira ni barelu nini furula nini nchebe na benwa antina benwa ni todo kadaka san furu yere de manogo nogo ya ba kono abo to ko kelina gele afana ba kono e ga ta ga de nyogoro furu munu yere ba sibi sisa kle fla kle saba o furu be ga tla ga sa wa furu den fla ba tla ga ke nyongo lebu an nyongo gilo foe ne kon sira ni barido ne ta kana ko nyongo ndoe Mamine furu yo muso bela jelema wajibi waka segi ga finyana mawa nyana ma tikili mo do be furu la san chama unu che o ma deliga bla nyona do yere be furu bi ya fo chugo ni shinu ulu furu bisa na ota yira ga fo ko furu barika bana o ye mawa family ke chugo be do de ki yere ni be chema aka ke chemi kan ne bo furu nu chama ke furu don fla ma nyon famia u tara dro ku di nyoma o de be nali ni ko sugu nu furu kono nala ne rebe ni no Njabi ye Njabi Mihilami ne ba fe ka dori fo oh nene ko nge ka gene musu amala ero koni amala nala ulati o beke aha o mai bane ni yere ya ka banyere Isi kani kwa bizo. Ina kuma mewa. Yamia! Abena mboka yiri faka fu. Neti galaula. Ni yeko. Ni mi frega fotu nyamgo denta to fele. Mamine!
bɛ siran ha ma minɛ e bɛ siran hali ala ɲɛ wa ne ye mun fɔ e ɲɛna ni ma fɔ mun sen ka ne ko so kɔnɔ han e tun bɛ mun ɲɛmɔgɔdenya la ni a ma na cogo min na ne m'a fɔ ko ne sen ka ne ko so kɔnɔ wa e tun bɛ mun ɲɛmɔgɔdenya la ni a ma na mutu baba foyi kelen de tɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ n b'a ɲini i fɛ i ka yafa n ma Amala mun de la i nana yan nɔ a dangaden fila tɛ yan Amala ne y'a faamu sisan e ka bama saba kɔgɔla fo ka bɔ ji la ka da geren kan sisan i bɛna ne banfale yɛrɛ fɛ ka na ne ɲininka da ye n dalakan na o tɛ baba mun ne nana de walasa i kana na s'a ma ne kana s'a ma a bɛ e ɲɛ sira la wa ko bɛ k'a sɔrɔ e nɔ tɛ wa i bɛ tila ka jɔrɛ ninnu baba ne nakun tɛ dɔ wɛrɛ walasa e kana s'a ma e tɛ e fa ni mɛlɛkɛ jigila ne bɛ s'a ma ne den de don wa dugu in kɔnɔ min ka di ne b'o de kɛ i ka kuma faamu wa Amala mun de ye e kɛ tanto hali ni e sara duga tɛ e su e tɛ fosi la ka yala o ɲɛmɔgɔden kɔ i bɛ tila ka na jɔ n dara baba han ne dalakan wa Amala dalakan n'i b'a fɛ n k'a to fɛn fila de don ani bɔgɔ min ka kan ni m'o bɔgɔ don la n'i sɔnn'o ma ne b'a to ne sɔnna e sɔnna baasi tɛ i biri yan Amala mi tɛ i daminɛ e nɔ tɛ yan i biri muso ko de t'e la ne b'a ba tigɛ ka bɔ e kɔnɔ kule yan dɛ n'i kulera ni min fɛ k'a fɔ ma t'u ɲɛmɔgɔden e bɛ fara ka bɔ ne denmuso la kana kɛ n y'a f'i ɲɛna kana kɛ siri fɛ a y'a mɛn bakɔrɔmɔgɔ bilalen filɛ nin ye bila ka yan bila Adela ba i ni ce ma Amala kɛra de o tuma ne ye mun de kɛ mɔgɔw la mɔgɔw b'a la k'an kɛ yɛlɛkofɛn ye dɔw yɛrɛ bɛ baga ma k'an neni ka tila k'an dɔgɔya ne bɛ mɔgɔw t'a faamu ne ni ba bɔra ka bɛn sisan n y'a fo a ma sɛgɛ ci ka kɛ n na a tilala ka ɲɛ dɔ kɛ ka lajɛ ɲɛ min bɛ buna hadamaden miiri janya kosɛbɛ n den mɔgɔw tɛ se k'i kɛ fosi ala m'i kɛ min ye n'u y'i neni u to yen u man'i bugɔ u to yen hali n'u ye gabakuru ta k'i bon n'i deli ala kama kana kuma min y'i fa ka yɔrɔ ye a fo cogo la ka kɔ i k'i ɲɛ jɔ nin na taa i ka seri bɔ
Sabali. Nam. Ne ko mun kelen na o bɛɛ bɛ bila hamala la de. N'aw taara yɔrɔ la tɔgɔ jugu b'aw da kɔnɔ. Yala ni mɔgɔ ye tɔgɔ jugu fɔ a ka di ya? Funɛ. Nam. O de y'a tɛ kɔnɔ ke e ni Amala ka ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ ni ne ta ye de. Ne ni Amala ka ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ ni ta ye dɛ. Wa Amala tun ye ne teri jɔnjɔn de. Nka n'i y'a ye ne bilalen don ala bi, i kan ka dɔn ko kun b'a la. E yɛrɛ m'a fɔ sisan ko dugumaaw bilalen don ala wa? O bɛ kɛ gansan. Maa kelen ka bila i la, maa fila ka bila i la. E t'a dɔn k'o tɛ gansan ye wa? Amala bɛ min na. Don min tɛ bi, hali e bɛna bila a la. Ne tɛ dɛ, hali e yɛrɛ. Sabali. Fɛn kelen min sera ka kun b'a nɔ la, o ye sabali de. Écoutez, e mana fɛn o fɛn fɔ ne tɛ se ka ban. I ka kuma mɛn. A diyara n ye kojugu. Nata. Chefi. Zan baasi t'i la kɔni. Kunun su fɛ, aw ni ne bɔra ɲɔgɔn kan. Mun kelen de la m'aw fo, aw b'a ban ka tɛgɛ minɛ. N ye mun de k'aw la? N'i b'a fɛ k'o kun dɔn, i bɛ t'i ba ɲininka o la. E ka ko nin tɛ dugu maa si la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maakɔrɔbaw. Wa n ye kunnafoniya kura min sɔrɔ dugu maakɔrɔbaw da, ko ni tile 2 tɛmɛna k'i to dugu kɔnɔ, k'u b'i jɔ k'i farala kenu, k'i ka dugu nin bila. Zan, an ka taa. Sabali. Namba. Jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, f'i ka dɔn k'a fɔ ko denmisɛn ye waati 3 de. Waati fɔlɔ ye jumɛn ye? I bɛ kɛ bamanan na ani ka munumani waati. O kɔfɛ, waati min i bɛ taama daminɛ, o bɔlen a la, ani waati min i bɛ segin nɛgɛkɔrɔ. Olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, walasa i bɛ fara cɛw kan, i ka cɛya ka dafa. I tɛ dafa fɛn kelen kɔ. Fo maa dɔ de ka sɔrɔ i kɛrɛfɛ. I b'i gundo fɔ maa min ye. I dalen don maa min na, i ni maa min bɛ da ka wuli. Ne hakilina ye min ye, ne ye maa dɔ sɔrɔ, i bɛ se k'i gundo fɔ maa min ye. Sabali. Mun ne ye maa dɔ sɔrɔ i ye, min bɛna fɔ i gundo fɔ ɲɔgɔn. I bɛ nin ka ko bɛɛ lajɛlen kalifa maa min na. Walima maa dɔ b'i bolo wa? Ba. N'a tɛ kɛ baasi ye i ma. Bari den ni masa cɛ, maa si t'o gindo dɔn, nin daliba yɛrɛ tɛ. Ne ni muso dɔ tun kan bɛ ɲɔgɔn bolo. N'a t'i tɔɔrɔ, ne tun b'a fɛ k'o de ɲini furu la. O de kama ne y'i ɲininka ka ɲɛfɔli la i ma n jaabi. O tɛ baasi ye. Walasa ne ka sɔn o ko in ma, fo ne ɲɛ ka da muso in kan. N k'a dɔn k'a ye n'a sɔrɔ ani i ko kɛ ɲɔgɔn ma ye. I ma kuma faamu wa? N y'a mɛn. Baasi tɛ. O ka nɔgɔn ni nɔgɔya yɛrɛ ye. N b'a lase yan sisan. Sira b'i bolo.
ce ba. Nin bɔtɔla ye foro la an ye danni fɛn fɛn kɛ n taara sɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ne yɛrɛ ma foyi de faamuya n ko n bɛ n'i ɲininka n'a sɔrɔla e de ye mɔgɔ bila ka taa walima jumɛn. Amala, mun kelen de la i tɛ se ka to n ka lafiya n'a fɔra ko foro ni fɛnw tun ma kari walahi a tun bɛ bali ne la foro nin t'an ka foroya la tuguni wa dugu nin kɔnɔ ne kɛlen don dunan ye n fadenw cɛma n ka foyi tɛ n tɛya la tuguni ka sababuya kɛ e Amala ye ni n ko n k'i tɛ k'an tɔɲɔ walahi n ye nkalon tigɛ. Ba n ko e den de ne ye ne sababuya la nin bɛɛ bɛ se ka kɛ yan kun min y'a sababuya ne b'a fɛ k'o de fɔ ne ye. Ba e jeli de ye ne ye e ka tɔɔrɔya bɛɛ sababuya bɛ se ka bɔ ne la cogo di n'a sɔrɔla n ye ko de k'i la n b'a fɛ i k'a fɔ n ɲɛna. I bɛ k'o de fɔ wa i bɛ k'o de segin o de kan n'i b'a fɛ k'o dɔn i b'a ɲininka o to i na lafiya. M'a ɲini i fɛ baya yɛrɛ kama ni min bɛ i k'a ɲɛfɔ n ɲɛna. Nde, bulangata. Ndo. Demso, kurun te ka nisi. Sabari, Demso, kurun bila ka yambla. Yambla! Ba, Ndenge, ite min kalama so taamasi min kuma Mamine. Nam. Denkɛ Amala y'a jira n na k'a fɔ k'a jɛɲɔgɔn bɛɛ y'a to yen fo n'a kɛra e kelen ye. B'a ɲini fɛ i ka Amala don i sogo n'i golo cɛ. A kɛra ne balolen ɲɛna a kɛra n salen kɔ ye. Ka d'a kan ne ye Amala kelen de sɔrɔ den ye. Wa n t'a fɛ foyi k'a sɔrɔ. Ne ba, i ye baya jɔyɔrɔ yira. Wa ba bɛɛ lajɛlen kan k'a kɛ i n'a fɔ e y'a kɛ cogo min na. Ne fana bɛ n kale i ye bi. Fo ka taa fɔ min kɛra. Ne fana bɛ denya jɔyɔrɔ, ani teriya jɔyɔrɔ, ani jɛɲɔgɔnya jɔyɔrɔ, ne b'o yir'i la.
funɛ kana ni fari faga na sa ni sabali fa bana ni sabali ka furu ma dugu in falen no kamalen saramaw de la wa bɛɛ hɔrɔn e yɛrɛ ɲɔgɔnna muso ɲɛnama ba mɔgɔ bɛ se ka ba e ni mɔgɔ ka furu ma han i ka di ne a mɛnna n'i sɔnna ne bɛ t'i yira n fa la ni sabali fa banna ne fa tɛna ban o sɔnna sa ni sabali tɛ dugu in kɔnɔ ne tɛ furu cɛ si ma. foyi tɛ kalifa tiɲɛ ni kalifa tigi tɛ jiriba ne nana n kalifa i la i ka don jigi kɔrɔ denkɛni kelen min bɛ ne bolo dugu in kɔnɔ yan nɔ dugu mɔgɔw wulila a kama ko f'u k'a faga hali min y'a facɛ yɛrɛ o fana wulilen don a kama n b'a ɲini i fɛ i ka den in kisi an y'i ka kuma mɛn wa an y'i ka kalifa mɛn walasa i den ka lafiya f'i k'a labɔ dugu in kɔnɔ de. kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la o kɔ tiɲɛna ne tɛ se k'o kɛ. n'i tɛ se k'o kɛ i bɛ ɲani kun i bɛ tɔɔrɔ kun i bɛ siɲɛnakasi kun i bɛ kelenna kuma kun. Amala, mbala ɲini fan bɛɛ fɛ. Ni fura in minɛ. Bunahadamaden, ni da cayar'i kan, a ka kan i k'i ko fura la, k'i fari kunaya, k'i kisi mɔgɔ juguw tɔɔrɔ ma. I ka di i ba ɲɛ kojugu. Wa a t'a fɛ diɲɛ fɛn fosi de k'i sɔrɔ. A y'i kalifa ne na. Ko n k'i don n sogo ni golo cɛ. A sale fara balole kan o kama ne ye nin fura in d'i ma nka ne m'a fɔ a b'i kisi ka bɔ mɔgɔ jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma dɛ nka a b'i tanga da jugu tɔɔrɔ ma Maminɛ i ni ce i yɛrɛ ne jɛɲɔgɔnw na i ɲɔgɔn ka dɔgɔ a la maa ɲuman kelen o dɔnni ka fisa ni maa lankolon 200 dɔnni n b'i fo kosɛbɛ i ye nin min kɛ ne ye jɛɲɔgɔnya la a bɛ to n kɔnɔ fo ka se n ka saya don ma
ci ye. Ni bila ka bolo de. E tɛ mun mɔgɔ langolo ya di. N bɔlen filɛ ka min ye sisan. Ni seginna ni fila kan. N bɛ fɛn yir'i la mun ka jan ni jɔ kundama ye. Ni ma ɲi ka dangadenya kɔ. Ni ma ɲi ka tere juguya kɔ. A kun tɛ ka bɔ ne dɔgɔmuso kan. Amala. Bi ta kɔ bi ta ɲɛ. I ka mangoya. I k'a dan n'a i ka yɔrɔ la. Dunan tɛ kɛ tugulen yan koyi. I ye n ka kɔrɔfɔ mɛn wa? Ni ye nin ye tuguni. I bɛna dɔn mun b'a la. E n kɔrɔ sabali sa ma fosi de kɛ. Tɛmɛ i ka bila ɲɛ. Moment. Banfal, aw de ye dugu maakɔrɔbaw ye wa aw de bɛ tiɲɛ dɔn aw de bɛ fɛn fin jeninen fɛnɛ dɔn aw ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ k'aw bɛna ne denkɛ gɛn ka bɔ dugu in kɔnɔ n b'aw ɲini a fɛ ala ni kira kama aw ka sabali wolo tin ma nɔgɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'o faracogo ma nɔgɔn dɛ n b'a ɲini aw fɛ aw ka sabali aw ka n den kelen to n bolo aw kana gɛn ka bɔ dugu in kɔnɔ. Ɲɛ bɛ nin na komi nin ye siɲɛ fɔlɔ ye mɛ nin na n tɛ s'i ma nka di y'i sen bɔ i kɔrɔ kɔnɔ ka se yan tuguni ni min fɔ i k'a fɔ ma t'u ɲɛmɔgɔden ka to a fɛ i yabila manamɔgɔ bilalen filɛ nin ye e ne cɛ de m'a dangaden wolo an dara yan aw de ye dugu maakɔrɔbaw ye. Ba. Ba. Moment. Ba. N ye sɔmi sɔrɔ k'a fɔ ko Mamina ni Amala de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa n yɛrɛ ɲɛ d'u ye. Mamina. Mun bɔnna jigira e kan? Ha? Na. Ni ka na yan. Kabi ala ka e da nin dugu in kɔnɔ yan. E Amala ni jɔn ye ɲɔgɔn kɔ. Cɛ tɛ tugu maa min kɔ kuma tɛ muso ma. Maa min bɛ tɛmɛ wulu la hali wulu tɛ wo ci maa min na. N'i y'a ye e bɛ cu la Amala nɔfɛ. N y'a bɛɛ lajɛlen bannen. N bɛ ci. I bɛ di cɛ ma. A ko tɛ bila yɛrɛ ka sini yɛrɛ sɔrɔ. N bɛ tila ka maa ci di ba ma sisan. I bɛ kɛ mun den sugu ye? Han? Cɛw bɛ siran ka gɛrɛ maa min na. Kuma tɛ muso ma. Han? Dugu saraka. Sabali. Namba. A ka boli. A n'a ka bɔbaliya. N y'a bɛɛ lajɛlen bila i bolo kan. N ka kuma fɔ. N'i ye ɲɛmɔgɔden sen yɛlɛma. I k'a sen kan. K'a bolo kan. Wa i kɛ cogo bɛɛ la. N'i ye Amala fana minnu jɔ a nɔfɛ. N'a ka di i y'a faga.
Yafuma. A tɛ se la, a fa tɛ se ne la, a ba tɛ se muso fana na. I ka kuma faamu wa? Basi tɛ. I hakili latigɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min. Tɛmɛ i ka bila n ɲɛ. K'i bila n ɲɛ. Seriba. Kana de ka ɲɛmɔgɔ den yɛrɛ k'a ka fara ka bɔ n denmuso la. O tuma a mana bɛ kɛ mun den sugu de ye? Han Seriba, n'i y'a mɛn gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka dugu kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen sababu bɔra i denkɛ in de la. An ka sarakaw tɛ ka minɛ, a bɛɛ lajɛlen sababu bɔra i denkɛ de la. A bɛ fɛ ka ne fana faga ka fara kan de wa? Han? Mais ko ne ma jigin Amala la. Ne jigira e de la. Non, Seriba, ne jigira e de la. E m'a dɔn e y'an kuma su. Cɛkɔrɔba fɛn fɛn bɛ an ka dugu in na walayi bilayi e kɛra kuma su an bɛɛ lajɛlen ma. Sabula kabi Ala k'an ka dugu in bange min ma deli ka kɛ e de kɛra sababu ye k'o kɛ. E de y'a ɲɔgɔn den wolo ka bila an ka dugu in kɔnɔ n'an tɛ ka barika fosi sɔrɔ. N'i y'a ye hali an tɛ ka samiya sanji ɲuman sɔrɔ a sababu bɔra e ni denkɛ de la. N'i y'a ye an ka sumaw bɛ tɛ ka falen a sababu bɔra e de la. Seriba, walayi ne tigɛr'i la fo ka t'i kɔfɛ. Banfali, n tɛ manamana ko la dɛ. Manamana ko? Kana n sɔrɔ n ka du kɔnɔ ka tila k'a fɔ k'i bɛ n dɔgɔya. N tɛ manamana ko la dɛ. Seriba, n'i ma sabali walayi n bɛ pogo don i la. E bɛ se ka mun kɛ ne la? Seriba, kabi an ka dɔgɔ fo ka na se sisan ma e ka bɔgɔnɔ a tɛ ne tɔ la. Ne nana ka n'i laji de wa n'i ma sɔn ne ka ladilikan ma walayi n bɛ n ci kɔnɔ. I ka kuma faamu wa? Banfali sabali. N tɛ sabali Seriba. I bɛ ne ka du de kɔnɔ. Ka n'i ka du kɔnɔ ka na pogo don i la ne Banfali de b'a kɛ. E ko cogo di? Banfali walahi i tɛ se ka ne tɔn da. Walayi ne b'i tɔn da. A bɛɛ n'Ala cɛ ne b'i tɔn da. Banfali. Seriba. Banfali i tɛ se ka ne tɔn da. Seriba. Banfali. Kana n sɔrɔ n ka du kɔnɔ ka fɔ k'i b'i fɛn na. Banfali. Seriba. Ai sabali. Banfali sabali. Kana n sɔrɔ n ka du kɔnɔ k'i bɛ manamana ko kɛ na. A bɛɛ ni n'Ala cɛ i muso. I b'a dɔn han? Ni ne ye e ye nugutɔ fɛn nin bolo. Banfali taa ka bɔ n fɛ yen. Ne y'a ye a ka ɲɛmɔgɔ den bɛ ka muruba ala fɛn fɛn kɛ an ka dugu in kɔnɔ a sababu bɔra e de la. Ni e tun b'a Banfali taa ka bɔ n fɛ yen. Taa ka bɔ n fɛ yen. Ni ma sabali. B'i kun ci. Banfali b'i kun ci. Sabali. A ma ban dɛ. A ma ban. N bɛ taa wa n bɛ segin. N'a ma fara ka bɔ n denmuso la n bɛ pogo don i ni denkɛ bɛɛ lajɛlen na hali muso. Malangolo bilalen filɛ nin ye. An ma tila ɲɔgɔn na dɛ. E b'a dɔn k'a fɔ ko ne ye cɛ min ye. Ne ka du kɔnɔ Banfali. Sabali sa. Banfali ne ka du kɔnɔ. N'i magara n na n b'i ɲɛmɔgɔdenya fara. A bɛɛ sababuya t'e de ya. N'i y'a ye bi mɔgɔw bɛna manamanakan fɔ ma n ka du kɔnɔ e tɛ wa? E n'i ka ɲɛmɔgɔden tɛ wa? A mana bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne b'a labɔ bi. Niya. Amala. Niya. Ba. I m'a dɔn ne mɛnna k'e ɲini. Amala. E bɛ ne ɲini nɔfɛ wa walima e bɛ jumɛn de nɔfɛ? Ba, n ye mun de kɛ? Kumakan fila tɛ.
kumakan kelen dɔrɔn n nan'o dɔrɔn de nɔfɛ n tɛ kumakan wɛrɛ foyi nɔfɛ Amala n bɛ fɛ i ka dugu nin bila i ka dugu nin ye k'a to yen pewu n tɛ fɛ k'i sen ye dugu nin kɔnɔ yan i bɛ taa wa i tɛ taa de n b'a ɲini i fɛ n'a sɔrɔla n ye ko min kɛ i k'o ɲɛfɔ n ɲɛna n ye dugu ko dɔ de tiɲɛ wa Amala i bɛ Amala e bɛ ka ne ɲininka de n'a sɔrɔ e ye ko min kɛ yan Amala e bɛ ka ne ɲininka e ye ko min kɛ yan Ni kulela n b'i faga Amala e bɛ ka ne ɲininka o la de yan y'a mɛn i bɛ kuma i ma sa Amala n'i tɛ fɛ n k'i faga n'i tɛ fɛ n k'i tɔ lase i bɛ dugu nin bila wa i t'a bila yen i b'a bila wa i t'a bila wuli depuis sisan ɲina wuli i tɛ wuli yan tɛmɛ ka taa bɔ yan n'i ye dugu nin kɔnɔ yan n b'i faga e tɛ ne kumasuru n ka dugu kɔnɔ i tɛ ne malo fadenw ɲɛna dangaden mɔgɔ sugudɔnbali e tɛ i ba de don Dama foyi tɛ ne ka ɲɛnɛmaya la bilen ne yɛrɛ wolofa de bɛ ka ne kɛlɛ ko ne ka dugu bila ne bɛ n yɛrɛ faga ne ye mun de kɛ n ye mun kɛ teriw ye n bila jɛɲɔgɔn tɛ na bilen ne fa ko ne ka taa dogo do tɔɔrɔ dogo do ɲani yɛrɛ faga tu tɛ mɔnɛ bɔ denkɛ n'i y'i yɛrɛ faga tɔ na k'i kɔ i mago bɛ tiɲɛ o tiɲɛ la a bɛ ne de bolo i bɛ k'a fɔ minnu ma k'i ba walima i fa olu si t'i fa ye wa i ba tɛ i ba bɛ balo la wa i fa fana bɛ balo la i ba tɔgɔ ko Najɛ o kɔrɔmuso ba kelen fa kelen de ye ɲagalen n'i bɛ k'a fɔ o ma ko na e ma sɔrɔ furu kɔnɔ kuma surunya la e ɲamaden de dugumɔgɔw bɔra o de kalama o de la u bɛɛ bilala i juguya la wuli t'i ba ɲini t'i fa ɲini wali den tɛ kɛ maa den taa wali den tɛ kɛ maa den taa ma